A taara ka taa lajɛ, a ko k'aw bɛ tugu nin de la, aw b'a la ka nin de bonya, aw b'a la ka nin de barika ɲini. Ɛ, kira mɔdenw na, maa ma bɔ a la min ye maa lankolon ye ka tɛmɛ nin kan. A b'a da, a tɛ n da. A kɛlen k'o fɔ, ɛ, jama murutira, dɔw k'u b'a bugɔ. O don, i mɔkɛ in y'a tigɛ don a kɔ, ko k'u kana dɔnkilidala in bugɔ dɛ. A ye sanu caman bɔ, a gɛrɛla la k'a d'a ma, k'olu ye maabaw ye, k'u b'u tanu ni kan dɔrɔn de mɛ, k'u ti maa sɔrɔ min b'u dɔgɔya, k'a bɛ cɛ fo dɔgɔyali in na, k'a ka hɔn sanu na. O don, Hayidara, dɔnkilidala in ko k'i ka sanu minɛ, ne t'i ka sanu fɛ, ne y'i dɔgɔya de k'a lajɛ n'a sɔrɔ i bɔra minnu na n'i kɛr'u ye. Ne y'a sɔrɔ e kɛr'u ye dɛ, Hayidara. O de kama o y'a fɔ ko bonya in ye dama damani ye dɛ: yɛrɛ bonya ani maaw ka bonya ani Ala ka bonya. Min bɛ laban, o ye Ala ta in de ye. Nkalon t'a la, i fa ni Ala ka bonya dalen bɛ ɲɔrɔ. N'i y'a ye n'a y'a sɔrɔ kɔngɔ b'i la, i kɔnɔbara b'i fa. N'i y'a ye n'a y'a sɔrɔ i haminen don, hami in bɛ ban. N'i y'a ye n'a y'a sɔrɔ i dusu kasilen don, dusukasi banna. I bɛ sigi surufukɛ min kɛrɛfɛ k'a ta sɔgɔ la ka taa se sufɛla ma, n'a ti goya i ye, a bɛ diya i ye sanga ni waati de ka taa fɛ.